Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Jɔn bɛ se ka ni imaginer ni engin sugu sanfɛ n'an ye maaw ye nin bolili la walima ka ni engin ninnu baara kɛ kuma caman n'an m'an yɛrɛ ɲininka k'an maliyɛnw tɛ se nin baara ninnu na ko nin ye étranger ka baara ye. N bɛna bon plan min d'aw ma bi o ye société ba dɔ ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma Seno Mining School. E maa min bɛ k'i bɛ baara ɲini na e maa min bɛ k'i ka baarako gɛlɛyalen don kana bɔ ni video in kɔnɔ dɛ. Est-ce qu'il b'a kalama k'a fɔ ni formelen don surtout domaine kɔnɔ domaine minnu tɛ chômer domaine kɔnɔ domaine minnu bɛ wari la don en général i ka to chômage la o bɛ gɛlɛya. Bi découverte nana n'a ye Seno School Mining la ninnu de y'a yira ne la k'a fɔ avec une bonne formation an ka malien jeunes bɛ se ka baara kɛ mine baw la an ka malien jeunes bɛ se ka engin ba ninnu maîtriser ayi foyi tɛ n'olu dabali ban tuguni. Seno Mining ani centre tɔw différence ye min ye aw ka formation kɔfɛ n'o ye stage sira ye n'o ye baara sɔrɔw sira ye baara yɔrɔw caman b'u bolo wa partenariat b'u ni baarakɛyɔrɔw caman ni ɲɔgɔn cɛ u équipelen don ni samaraw ye maîtrise b'u la u ka baara kɔnɔna la ka se ka engin lourd ninnu manipuler théorie b'u ka baara kɔnɔ cogoya min na u bɛ pratiquew caman fɛnɛ kɛ wa an bɛna taa terrain kan b'u ka pratiquew kɛ cogoya min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ d'a kan. Ne ba kana presse baara ɲini na i den ye dɛ a to i den ka savoir sɔrɔ a to i den ka expérience sɔrɔ. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye Mali la mine baara domaine kɔnɔna la ko ja mɔgɔw fɛnɛ bɛ se ka former ressources minières caman ba de bɛ Mali la sanu bɛ bɔ anw de fɛ yen nɔ nka n'a fɔra k'an mago bɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔw de la ka se ka na olu baaraw kɛ yanni nɔ jeunes bɛ former des jeunes maliens. Le promoteur est malien. N'o m'an ka faso kunna wolo jumɛn wɛrɛ de bɛna se ka faso in kunna wolo a kɛra secteur agricole ye a kɛra construction ye a kɛra mine ko fanfɛla ye a kɛra engin lourd ye. Seno Mining School mɔgɔw b'i former de A à Z. Maa minnu fɛnɛ tɛ fɛ ka taa engin lourd domaine na minnu bɛ étude de mine ani géologie kɛ Seno Mining la formation spéciale bɛ yen olu kama minnu bɛ fɛ ka kɛ technicien HEC ye olu fɛnɛ niyɔrɔ bɛ Seno Mining la ka fara volet mécanique kan agrobusiness pelle hydraulique bulldozer, chargeuse, camion minier 2400, compacteur, chariot élévateur. On a ɲɔgɔnna caman olu ye équipement essentiel de ye mine ani chantier baw la. Formation bɛ kɛ sur la conduite d'engins lourds ka s'a boli cogo la ka s'a manier cogo la ka s'a dilan cogo la. Engin ba ninnu kɔfɛ métier baw de bɛ yen nɔ responsabilité baw de bɛ yen nɔ et surtout opportunité d'emploi baw de fɛnɛ bɛ yen nɔ. O de kama Seno Mining School a ma kulonkɛ ni formation in na minnu caman b'an bolo projet de construction baden bɛ yen nɔ courage b'an ka jeunes na. Alors pourquoi an tɛ se ka investir an ka denmisɛnninw ka formation na u ka se ka na ni engin lourd ninnu maîtriser plus an bɛ jeunes compétents former plus an yɛrɛ bɛ talent an bɛ ka min recherche kɔfɛ an b'o sɔrɔ Mali kɔnɔ. Ayi samara bɛɛ tɛ se ka na yan dɛ c'est une fierté an ka maliyɛn ɲɔgɔn dɔw fɛnɛ bɔtɔ ye k'u bɛ ka t'u ka savoir faire yira dugu dɔ fɛnɛ la o tɛ se ka kɛ ni formation tɛ ni dugu caman ba ninnu na n'an bɛ étranger bɔ yen ka na n'u ye u formera de u formera ni pratique ye cogoya min na u tilala ka former ni théorie ye ten cogoya la donc yan'an k'an ta kɛ baara ɲini ye an k'a lajɛ an k'an yɛrɛ former nin yɔrɔnin na ne yɛrɛ kun t'a kalama k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka tasuma faga maître hakɛ dɔ bɛ yen i man ka tɛmɛ o kan a kɛcogo b'a la. Fɛn caman kun bɛ nin engin ninnu ko la ne bɔra ko caman de kalama nin yɔrɔ in na siraw bɛ dilanna Mali kɔnɔ bi ni engin ninnu de bɛ k'an dɛmɛ o baaraw la incendie kow la
i tɛ se ka kɛ domaine si kɔnɔ bi n'i m'a lajɛ ka se ka incendie maîtriser. Seno Mining School mɔgɔw u ka formation bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan. Nin bɛɛ ka ɲi Mali développement économiquement. Et j'aimerais aussi kan adresser musow la. Muso ye dusukolo de ye. An kana miiri k'a fɔ ko nin ye cɛ baara de ye dɛ. I bɛ se ka n'i former engin ninnu kan. I bɛ se ka n'i former mineko domaine kɔnɔna la. Ko bɛɛ ye dusukolo de ye. Ni muso ye formation sɔrɔ avec la même discipline et le même engagement, elle peut aussi réussir. Le talent n'a pas de genre. Le développement est reposé seulement sur les ressources naturelles. A bɛ reposer muso ani cɛ de kan qui sont compétents, qui sont bien formés. Seno Mining School y'o de dɔn. U sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana ma. Engin baw b'u bolo u ka site belebeleba kan. Wa u tɛ dan o dɔrɔn ma dɛ. Miniko domaine fan o fan kɔnɔ. A baaraminɛnw, a formation, a n'u ka professionnalisme. En tant qu'avenir construit en attendant les opportunités, on va construire en développant nos compétences. Aw y'u wele joona, aw fɛnɛ ka na aw inscrit. Opportunité caman b'a kɔfɛ. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Boulumafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nga aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka seginkow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma
aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la. Mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunuya Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye min ye juillet kalo ale tile 7 ye bi ye san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani 4. Monsieur le maire Siriman Bacili k'an b'a fo min ye Jaba Sidibe ka foli ta ka ɲɛsin ale ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bolikaw fɛ salakaw ka denbaya kɔnɔna na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ le jeune Thierno Umar Asidjalo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso min ye Amadu Gassama ye domaine kɔnɔna na k'ale fana fo. Tapa Uri Demba Jalo k'a fo min ye Kayikaw fɛ ale kɔni tilara pewu Kayila sabe k'i kunna wolofaw fɛ de kan. Bagan suɲɛnaw ka t'olu dɛrɛ ye ka na ni olu ye min ye Jalafarakaw ka maire ye Seydou Sako a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen ka Jalafara ni Sajola bɛɛ lajɛlen fo Seydou Sako ale sababuya la. Monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo min ye Dangele ye n'o ye Mane Saka ye k'an ka foli bɛ s'a ma Maninkala kɔnɔna na. Kabakaw an m'olu fana fo min ye Tabu ale ni Sibikaw Fala ye Kalasakaw an b'o fo dugutigi Konate a n'a ka denbaya k'an ka foli bɛ s'u ma bi sɔgɔmada in na. Le jeune Thierno Umar Asidjalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye député ka député Douaza député Ilias Gouro k'an b'a fana fo. Fala ye sɔgɔma in na an bɛ taa wolomasiri tabaw fɛ yen baara minnu bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara kɔnɔna na an n'an da don la min ye régiment commando ye n'a ma fɔ ko bere rouge aw t'a dɔn maa 87 olu labɛnnen don ka kɛlɛkɛcɛw k'olu magɛn joona min ye baara min bɛ sen na ka t'u jeniyɔrɔ fɛ Yorosokaw ko sanji ko a cogoya ka ɲi kosɛbɛ sɛnɛfɛnw olu bɛ k'u jaabi cogo ɲuman na. Fanga ɲɛmaa ale ye ɲɛfɔli kɛ ka baaraw kuncɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ka san 5 o sigili ye. Vérificateur général k'ale sigana don min ye Okle ka baara la san tɛmɛnenw kɔnɔna na min ye an ka marabolo kɔnɔna na Fala ye. Furakɛliw bɛ ka kɛ ka ɲɛsin pali ma sɛgɛlɛ bana an na an da don o fana na. Kɔkan kibaruyaw olu fana bɛ an bolo min ye farikolo ɲɛnajɛ an ka ndulatana musomanw Fala ye olu ka ne b'a fɛ n tɛ se ka taa ɲɛ nin ko in na ani Gana kelen ni kelen kunu i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Gana ka bi don ta ka ca n'an ta ye olu bɛ to tulon na anw bɛ bɔ an bɛna so min ye Mali bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don bi Fala ye école karamɔgɔ Kunda Adama Fɔnba ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunungo Fɔnba ni ale école karamɔgɔ ka lafasajɛkulu baara kɛ kuma tɛ article 39 waati
sente sigi akumbola ni waati na falai min ye fɔnba ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya ni y'an ka kuma la belebelew ye ana jarabiya falai keta ani ne yɛrɛ sɔni sa k'a walawala a bɛ se k'a faamu cogo min. Bamananw ko kuma min taatɔ do dugutigi bulo la k'a ma bɔ dugutigi den ye k'i kunda kogo la k'o filɛ Général d'armée Asimi san 5 tɛmɛnen kɔfɛ minisiriw olu bilara k'olu ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye Falaye san 5 baara la minisiri bɛɛ lajɛlen bɔra k'i ka dantigɛli baaraw kɛ yaasa k'a bɛnnɛgɛmɔ k'a kɛ bɛrɛkuruba kelen siɲɛ kelen a barabila fɔli k'a ko bɛɛ lajɛlen kun cɛ min ye fanga ɲɛmaa yɛrɛ ye ministre Gale docteur général de division Ablaye Maïga Falaye kunungo primature la ale an bɛɛ wele gouvernement maa tun b'o la CNT maa b'o la lafasa jɛkulu b'o la fasodenw ka tɔn jɛkulu b'o la ka taa se kunnafonidilaw ma ko a bɛna na ko in bɛɛ lajɛlen kun cɛ siɲɛ kelen dugudenw ka laɲini telimaw dugudenw ka laɲini minnu bɛ se ka bila kɔfɛ baara minnu bolodara jamanakuntigi général d'armée Asimi fɛ k'a daminɛ juin kalo tile 20 juin kalo san 2021 kana se san 2025 ma Falaye mun ni mun sera ka k'a kɔnɔ wasa sɔrɔla mun na majɛw ye jumɛnw ye premier ministre yi da don n'a ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ Falaye n'i ye ko in ta k'a lajɛ Ablaye Maïga y'i sinsin fɛn fɔlɔ min kan o ye sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo ale san 2023 kɔnɔna na n'o bɛ Mali la ta fanga taabolo 4nan kɔnɔna na n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko 4e république o n'a nɔkan baaraw n'a wulikajɔw n'a cɛsiriw min bɔra assise nationale de la refondation yɔrɔ n'o o ye ANR ye premier ministre a ka kuma fana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu sigira ka dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ a y'i da don o la sariya taabolo sariya siramisɛnw aw ka code pénal n'aw ka code procédure pénale nɔminɛli ni nɔminɛli sɛbɛntafalanw bɛɛ lajɛlen a ye nin bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ Falaye lakana ko ta nasira fɛ premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bi a n'an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ka taa fara min ye polisilakaw ka Falaye minanko kɔni ko hami tɛ u la tuguni kalan fana o fana tugulen n'o la maataw bɛ senna su ani tile yaasa laɲini bɛ se ka dafa cogo min a ko bɛɛ n'a ta an dɛmɛbaa jɛkulu minnu sɔnna k'a fɔ ko an ko min u bɛ sɔn ma n'o y'an ka taaboloba 3 ye malidenw miirina ka baara kɛ n'o ye min ye Mali kɔnɔ kuma ye k'i sen b'o la jamanadenw ka ŋunanfan ye min ye ka sinsin o kan maa minnu sɔnn'o ma ko an n'olu bɛ ka baara kɛ bi Turki b'o la Chine b'o la a la belebele o ye Russie ye min ye Inde b'a la ka taa se Iran ninnu bɛɛ lajɛlen ma Falaye Mali nin bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka sɔn ka baara kɛ premier ministre a ka laseli fana sen fɛ a ko dugujukɔrɔ nafaw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye dugujukɔrɔ nafaw olu sɛbɛnkura u y'o sansalama n'a bɛ fɔ ma ko code minier k'o sigira sen kan Mali yɛrɛ a sera ka tɔnɔ min sɔrɔla miliyari 7 ani 60 k'o de sɔrɔla bi baarakɛjɛkulu da minnu b'an fɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ sera ka wari min sɔrɔ sa k'a di togodalamaw ma ani sigidalamaw ma o kɛra miliyari 18 ye premier ministre ko k'o bɛna kɛ sa ka yiriwali baaraw kɛ togodaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sanu bɛ yɔrɔ minnu na a ko min ye lakana ko ta na sira fɛ kɛnɛya ko ta na sira fɛ baara minnu sigira sen kan a y'i da don o la kalanko ta na sira fɛ kalan basigili kalankɛyɔrɔw la ɲɔgɔndanw ka se ka kɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko premier ministre ye nin bɛɛ lajɛlen sansalama Falaye taji ko a ko tiɲɛna waati dɔ la an ye degun sɔrɔ an ka mobiliw jenina bin kɛra an kan kuranko gɛlɛyaw nana don o la a bɛɛ n'a ta ko malidenw de ka fɔ Ablaye ka fɔ la k'olu de sɔnna ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Falaye min ye premier ministre ye a ko wasa bɛ yen jigisigi bɛ yen min ye Mali n'a jɛrɛjɛkulu ye a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ye k'an bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na bi k'o fiyɛ a y'i da don Algérie ko kuma fana na a ko maaw kan ka min faamu Mali ni Algérie ko bolodiɲɔgɔnma in o ye diyagoya ye sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in tun ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ye n'a bɛ fɔ o ma ko crise diplomatique Falaye o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye fanga ɲɛmaaw jamana ɲɛmaaw ye ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ
Ablaye ko kunungo ko Mali ale jonjo min fo no yanga hymne national ye ko be talike Algérie tala Algérie ta fo arabukana ka tla ka basale miye kabukana ka nyafolike mawye premier ministre ko sisa ko kene furara kene jale no peu afora Algérie on tana bla flé afana ya kandiga da yira amina to nyamolo ka barake bela jile o ka hake o konnana ako sani bela jile kele ministre kele ngu dantige ko bela jile nyafole nga ban peu falai ko mimbe ko e kambolo di nyamadi an rega sonyanyi folo anga nga kerefeta bla anga wuli kanjo jamana bisika bara minga sorokota nasrafe beni kirinya sinsini minye manifu yere ka sega danywana ka barake nywanfe ka fere kerengene no sigi ka keni malikura tasira kura ka beni samba flani bioro ni sabama ana fere kerengene no ko ka segulu la walia falai ni mbela amba fuye ko wasaba soro la yoromina o yewulu masiri tabaw ka sira falai bi gouvernement kunganga isinsi minga ni olu ko be sena o dobe talike siraba ko la falai siraba ko ka bla Bamako la bi sira nyuman da o ye Bamako seguye alo o yere wo be ka soko ola o mana tebe ka boyi kene ko ta na sirafe falai o tunganga fere tige manivin jogine manivin banale manivin desele ikase dogotoroso la ete lage ko fo e ka fura sara e ka donsara sara no tun sara ko fale ika fura ke folo ika banaga sika tagabiga folo asarali amana ka chogo anaseka sara wa fura fana gouvernement kunganga ode nyini ko de blay ode kuma to ko ta me fo ma chana fantani ni so ja abe soro ode senfe falai ngai ka tal ni kungulo dimbila kar sa papier flé pharmacie flé ya ve to nyini kana folo ni kongo ni mbila sigi ya ve pieta ya ve munumunu ya ve ira ni banami na dobe faroka an bolo bi dogotoroso kan ka ke mogo kumenyo yone mai falai sara ko kuma fora sharia falena sharia sebe falena nga ali bi maldeon te sharia famuya muna falai sabla fo kamina otuga kanyi kiri be tige kamununa kiri barabe ke kamununa mogo be bismillah togomi fale munu mega ke sebe munu mega tali dloko ni sira sharia sula kiganga ni musaga sara ate fo andongana anta famu gouvernement kanga laje ko fale falai mu were be jamana kono lakana kota na sira falai sira tabi ikabo Bamako ya kibita segu sira fe poso munu me mime mine maula mime mdrakiula kolosilu munu nganga ke mamunu blado kuna ukunganga alaje nogoya kana oluko nuna falai bini bora gawo ka sirata kibina Bamako ibe jo yoro bi bolo blikun ala dogoma kemenani onbolo olukanga laje okunganga bande pew sabula mogo munu sigilo na kuna ka nyama sura sure de ko kuna bi falai ningu manga me uluka ni wati na fere kanga nyini ola onbolo oye maje malde munu me ko ga falai tiendo jero beke kuma obeke la sigu beke abafoku kana wardo ukana ketanga ulu yere ka siniye siginu ka feme sinsini mi no e papier o papier ko manyene bo ibe malien ne bole ko ga kana kana na password yelema falai ale rebe yelema password kaya atseka tap mero tabulu fu tabulu yeda nga ke saosa musaka babe boga do ko malien nga jere ku kana musaka do ay fere sigi aga yoro yira ula nu jigi tigara u jigi karla u nana u sega yu kumbe yoro mi ka kuma fuye ube min famu jamana togola non te jere nunu ni fe nunu ngoni bela jere ko mi seko ni dongo falai anye seko ni dongo kuma chamanye anya seben chamanye nga seko ni dongo be balo muna aka fo sako sini trupu do ba amulo abta sebeni ngoro abta sigaso abta Bamako abta kai abti munumunu o mimeke ori warla da fodi mako production anye seko ni dongo mi abe papier de kanga ka lawale ka la ka tono la se mogo ma mogo ka do ko be sena ka sigida nu ka togo dawla o mayi folo ambolo seko ni dongo ka yelema farko nyeneje antana andadu la o toleno na tobe jamana be min do farko nyela sanduri ngona na falai ni wolo masiri tabawta na yata la ya do femina nga jabi be mi andara shin tala antinye soro andara bolonda woni kumateo wa waru medo bol farko ni jere bolonda la maliko na falai ka dese ga demsonunta ka équipe nationale do sigi mi me baraka sokona ko kanta nu kulu sinsinga ayi anga musaga de betaga di mogo makulu ka yala jien fe ko ka mogo nyini kana noyi demseni munu fana biya nulu be ka former sans de formation wono ulu tugu fana ke jago yoro ka fereli ka dura ka ba demseni nyena dura nga licence de ba ka fere ka wardu ki sigi o be nyena bo chogodi
ministre so be ka sɛbɛn minnu falen hakila k'u teliya k'olu lajɛ wala an b'a kun cɛ ni min ye o ye maliyɛn yɛrɛ ye an yɛrɛ ka sɔn an ka da an yɛrɛ la fɛn kelen b'anw ka jamana in kɔnɔ falen n'o ma bɔ yen an bɛ fɛn o fɛn an y'a bɛɛ jɛ an ka kanw n bɛ segin a kan an ka kanw an ka kow ka kɛ an ka kan na an ka se k'an ka kow faamuya majɛ caman bɛ yen bi mun nana n'a a ye sabula fɛn minnu bɛ kɛ a tɛ an ka kan na fala n bɛ fɛn kelen fara a kan yanni ka bɔ kuma na digitalisation o don ko u ye ɲɔgɔn dan kɛ ko impôt ta sigira sen kan k'o sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ munna polisiw ta yɔrɔ munna ma sigi sen kan munna ma jaabi ɲuman sɔrɔ fala ye jɔnni b'o ko kunna munna a tɛ ka se ka kɛ anw bɛ min f'u ɲɛna o yɔrɔ la fala ye aw bɛ min sɛbɛn ko ni minɛna k'i bɛ ɲangi n'o ye n'o ka ca anw bɛ min di polisiw ma ye digitalisation ye mɔgɔ tɛna n'a kɛ 3,000 maa t'o sara ka 200 dili to yen nka n'i y'a kɛ minɛ o minɛ i bɛ 100 sara sisan u k'u sigi k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔw b'a sara n'u t'a sara la nka n'a ka ca n'a ye a ka dɔgɔ n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ caman ye o fɛn caman de bɛ yen an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɔnɔ wa ala kunbaba yɛrɛ ye min ye fala ye gouvernement kɔnɔna baara o ye gouvernement kɔnɔna baara de ye ministre k'a dɔn k'a fɔ ko faso jɔ jamanadenw de ɲɛ bɛ aw la su ani tile aw jɛra ka aw sɔn o min ma aw k'aw ɲɛsin o ma nin ye anw ka farankan ye ka fara premier ministre ni a ka ministre ka lajɛ fɛn fɛn kɛra a bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ ni a ye fala ye maliyɛnw de tulo b'u la maliyɛnw de ɲɛ b'u la degun minnu bɛ yen baara minnu bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman kɛra dɛ fɛn caman bɛ n'ale fana nka mɔgɔw bɛ min fɛ a filɛ nin ye o de la bamananw ko hɔn ka di dɛ fala ye nka ni minɛ ka fara a kan a b'a to o ka di ni hɔn ye dɛ wa an bɛ fɛ k'a fɔ de sa ni minɛ a ye nin minɛ maliyɛnw a ka nin fara aw ka ko kan yaasa an ka se ka taa ɲɛ. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la wolomasiri tabaw ka dagatigi Jean Élisée Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka sɔrɔdasiw n'u dɛmɛjɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisilakaw k'u bɛ wulikajɔ la dugukolo ko ale waleyali la kunungo alamisa n'o bɛna utikalo tile 6 ma
kilomɛtiri 40 ka kɛ ni Masina ale kɛrɛfɛla ye. Banbancɛlen ka wale kɛbaw u kun dogolen don n'o ye Jinimu ale bolofara dɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen Jean-Élisée Daw ko k'u ka kɛlɛkɛcɛw wulikajɔ kɛra yaasa maa ninnu u ka kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni min ye sɛgɛsɛgɛli ani kimɛli tun bɛ sen na waati min na ale bɛ nin sɛbɛn in di anw ma min ye lakɔlɔsili bɛ sen na Masina ale marabolo kɔnɔna nin waati in na yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye baara min kɛra sa ale kimɛli k'o fana da bɛɛ lajɛlen tulo kan Wolomasiri Tabaw ka dagatigi n'o ye Élisée Jean Daw ye k'a bɛ an ka sɔrɔdasiw n'u dɛmɛbaaw fo ka wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dugudenw k'olu fana fo u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw ma ni kibaruya ɲuman olu dili ye. Fala ye an bɛ taa Jikɔrɔninkaw fɛ yen min ye Jikɔrɔninkaw fɛ Bere Rouge olu ka kalan min bɛ sigi sen kan n'o ye tile 40 ye a bɔko 76nan maaw olu bɔra min ye kalansen ye a ye tali kɛ maa 87 la utukalo tile 6 kunungo commando parachute sukuraw Fala ye olu kɔni bɔra u ka kalankuncɛ baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye parachute su ka maa mafalenw ye sa ani maa minnu tun bɛ kalan in na olu somaw chef d'état-major armée de terre sabula maaw tɛ min kalama Fala ye Bere Rouge bɛ armée de terre de fɛ colonel major Dawuda Sagara ale min tun y'an ka kɛlɛdagatigi ye Kidalikaw fɛ yen ale de ye armée de terre dangan ye nin waati na Fala ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na 33e régiment commando parachute la Jikɔrɔninkaw fɛ yen nin bɔko 76nan in kalanden minnu b'a kɔnɔ maa 87 don a bɛɛ lajɛlen ye commando ye kalanden 2 b'a la olu ka kalan yɔrɔ janyana kosɛbɛ sabula olu bɔra Irisilakaw fɛ yen ka na sa kɛnɛkan baara ka n'o kɛ yan 2 fana b'a la o y'u ka dɔgɔtɔrɔlakaw ye a tɔ 83 sa olu kɔni ye commando dafalen yɛrɛ ye cɛkisɛw minnu bɛ se ka baara kɛ tile 40 baara in kɔfɛ sa yirala k'a fɔ ko commando parachute yɛrɛ tɛ taa fɛn o fɛn kɔ Fala ye olu ta ani tɔw ta ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ sabula ji yɛrɛ tɛ sigi kuma tɛ k'a fɔ ko mina bɛ na yɛrɛ kuma tɛ olu ta la min ye kungokolon fandanba da a b'o de kɔnɔ tile 40 bɛrɛ fɛn bɛɛ bɛrɛ bɛnnen n'o ye yaasa dɔrɔn i ka se ka jɔ i sen na degun mana i sɔrɔ Capitaine Musa Traoré ni ale ye kalanso in ɲɛmaa ye a ye jamana ɲɛmaaw fo nin kalan in sigirila sen kan commando parachute su olu tɔgɔ la maa minnu fana ye baara in kɛ kalanso in kɔnɔna na n'o ye maa 87 ye k'u yɛrɛ fo capitaine y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka commandaya kalekan ye min ye ka da la ka se sɔrɔ ko o kɛra u taala ye o la sa min ye Bere Rouge yɛrɛ baara bɛ kɛ cogo minnu na a kɛra o hukumu kelen kɔnɔna na parachutisi k'o kɛ i ɲɛ sirilen k'a k'i ɲɛ foninen k'i fili tu kɔnɔ ka taa ni marafaw ye k'olu d'i ma marafa minnu walakalen don ka bɔ ɲɔgɔn na k'i joli di ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ don o don ko u y'o kɛ berefe minnu sɔrɔlen filɛ nin sa ko bɛna n'a to ni maa 87 olu ka taa armée ka gun kan nin waati in na yaasa baara minnu bɛ yen n'o ye commando para baaraw ye u ka se ka t'u kɛ ka faso k'ale dɛmɛ nin waati in ale kɔnɔna na. Fala ye ko vérificateur général ale ka ɲɛbila sɛbɛn dɔ bɛ ni o bɛ kimɛli kɛ ka ɲɛsin Okle ma Okle yɛrɛ ɲɛsinnen don mun ma Fala ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ kɛ faso ka baarakɛda baw la maa minnu bɛ yen n'olu ye faso ka cakɛla baw ye olu ka musakaw kimɛli i n'a fɔ premier ministre n'a ka baarakɛyɔrɔ maaw k'olu la kɔlɔsi ka wariko la CNT maaw min ye jamana ministres ye ka taa se jamana baarakɛla baw ma olu bɛɛ lajɛlen ka musaka ka kimɛ ka la kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ka dɔrɔmɛ bɛ don yɔrɔ yɔrɔ Okle ale ka wulikajɔ bɛ bɛn o ma nka min ye bureau de vérificateur Fala ye kuuru kaara bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan mɔ ma bɔ mɔ na jamana ka tama wo sɔgɔlen bɛ don yɔrɔ yɔrɔ ale ta ye Okle ta ye foroba cakɛlaw ye ale kɔni ta vérificateur ta ye jamana musaka bɛ don yɔrɔ yɔrɔ Okle yɛrɛ sen b'o la ale ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ sa k'a ye k'a fɔ k'a daminɛ san 2021 ka na se san 2025 ma musaka minnu bɛ yen n'olu dira Okle ma majɛ sigana majɛ don dɛ a ma fɔ ko majɛ yɛrɛ don dɛ sabula an k'a fɔ kana taa fɔ k'an ko Okle y'a don ta u y'a bɔ ta sigana de fɔra a ko la parce que ni vérificateur y'a ka baara kɛ ta Fala ye n bɛ misali d'i ma biennale min kɛra Motikaw fɛ yen a kun fɔra ko Seko ni Dɔnko minisiriso la ko 100,000,000 ani 50,000,000 ani 9 k'o de tununa biennale bannen kɔfɛ Fala ye vérificateur kun ka papier kun fɔlɔ y'o bɔ a fɔra ma ko
irrégularité ani manga gagné sɛgɛsɛgɛli nana kɛ min kɛ a nana k'a fɔ mɔgɔ caman kun mana n'a ka facture donc o donna la wari tɔ nana to 1,10 ye donc nin fana ye sigana de $350,000 o de majɛ k'o yera o kile ka baarakɛyɔrɔ la k'a daminɛ san 2021 kana se san 2025 ma an bɛ nin bɛɛ ɲɛfɔ mun na Fala ye sabula nin kɔfɛ sisan o kile maaw bɛ se ka wele anw ye sɛgɛsɛgɛli ka aw fɛ an tilara pewu an ye majɛ min ye a filɛ nin aw ka daluya ye jumɛn ye a ye nana aw ka daluyaw ye o la sa maa minnu bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ko kunna Fala ye olu ka cɛden min bɛ yen n'o olu bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi olu ko bureau de vérificateur général kɔni ka baaraw ka ɲi baara minnu don ka se ka jamana baarakɛlaw la kɔlɔsi yaasa dunko juguya ni yuruguyurugu min bɛ sen na o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'o ye ko ɲɛnama ye Musa Usumani Traore ko k'u ka bɔ nin ko in a yɛrɛ yiralama la Fala ye ko ni bɛ baara kɛ k'a ma se k'a kɛ yɛrɛ yira ni waso ni fɛn ye ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ dunuma ta balama ta k'a kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ min tɛ nin ye k'olu bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ Fala ye u ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ kɛ sɛbɛnnako yɛrɛ ye min ye Ben Mamata ye ni ale ye Sonaldonba ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye vérificateur général ye a ye baara min kɛ nin ye baara don n'o bɛ a ka yamaruya kɔnɔna na nka k'an k'a bila an kunna k'a fɔ ko sigana bɛ kuma in na fɔlɔ dɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a kɛra ko o ma danganiyama maa si ye fɔlɔ ko hukumu kɔnɔna na sa ko an ka ko in minɛ ni hakili ye nka ale bolo nin ko in sɛgɛsɛgɛli nin ko in bɛɛ lajɛlen o da ka di fanga la sabula fanga fana bɛ o kile bila ale ka faso yɛrɛ ka cakɛlaw n'o ye fonctionnaire ye olu ka musaka kɔlɔsi cogo min n'a fɔra ko ni majɛ ɲɔgɔnna yera a fana fɛ yen a fana ka sɛgɛsɛgɛ ka jamanadenw bɔ a ko kalama Fala ye maa caman yɛrɛ ko sa ko nin ko in yɛrɛ la k'a ka ɲi hali gouvernement yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ n'u ye layidu minnu ta maaw ye u ka bɔ k'a fɔ nin de y'an sɔrɔ an ma se ka nin kɛ an sera ka nin kɛ nin kan ka don nin yɔrɔ in na nin kɛra tan k'i n'a fɔ fɛn caman sigira sen ka gouvernement fɛ Fala ye maa da tɛ don a la kuma tɛ fɔ maa ye ko o man ɲi k'o de b'a to nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ sigi sen kan bɛɛ lajɛlen sago ye min ye sa min ye o kile ka nin ko in ye a ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye manka gagné in irrégularité in min filɛ nin ye tiɲɛ don wa nkalon don a kana to dibi la dɛ bɛɛ ka bɔ a kalama jɔnni de bɛ vérificateur yɛrɛ vérifier a tɛna kɛ Asimi yɛrɛ ye a so yɛrɛ tɛna na olu yɛrɛ vérifier n tɛ maa kan ka don yɛrɛ maa kan ka taa zole da ye fana o parce que u fana bɛ faso ka wari de dun ou bien olu yɛrɛ b'u yɛrɛ vérifier de na o kile vérificateur ka mɔgɔw ɲininka o la Jalo ale mun ka kunnafonidila ye an bɛ ɲininkali tɛnku a la olu ka kiimɛliw bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn fɛ yaasa ka faso ale ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw gɛrɛ ɲɔgɔn na Fala ye gouvernement i b'a dɔn k'a fɔ kabini Ablaye Mayiga nana kalo ale ni kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw bɛ sigi u bɛ kuma yaasa ka se ka mɔnɔ bɔ o ko in na sa a yirala sa k'a fɔ ko ka kɛ jɛlenya yɛrɛ la douane ko ta nasira fɛ min ye sirabako ta nasira fɛ baara minnu bɛ kɛ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw fɛ u k'u sigi ka kuma aw bɛ se ka mun kɛ mun tɛ se ka kɛ sɛbɛnkow bɛ cogo di mun nɔgɔya bɛ se ka kɛ an ye k'u k'a fɔ ɲɛŋɔɛ bɛn ka kɛ a kan baara in kurumo karili kɛnɛ kan sa premier ministre ale tun bɛ yen min ye ministre min bɛ an ka jamana jagoko kunna goudron ni sirabako ministre n'o ye Madina ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara Maju Sɛnpara ka banabagaw ka dangele Fala ye chambre de commerce ɲɛmaa ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan o la sa ko baara bɛna tali kɛ mun na douanelakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin ko in kɔnɔna na ni impôt tigilamaw ka ɲɛsin sɛnɛko ma ka ɲɛsin kɛnɛyako ma ka ɲɛsin min ye an ka bolimafɛnkow ni lakanako bɛɛ lajɛlen ma juraw u k'u ta n'u bila fɔ mun se b'u ye mun se t'u ye mun bɛ ka kɛ degun ye u ma premier ministre ko o de la sa ko kuma in ka kɛ tiɲɛ kan min ye bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ tiga wɔrɔ ɲɔgɔn o fara de ka ca yaasa fɛɛrɛ kɛnɛkɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw sen don ni faso ka baarabaw la jaabi ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni togodaw ni marabolow kibaruya ye Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ Fala ye Fajala Fofana ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ Fala ye a wasara a ka maaw taara o wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten
falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ye Dunuya Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye, walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen, an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hiji ta o hukumu kɔnɔna na. Falaye an ye min fɔ an ka kuma daminɛ na an bɛ segin o ma Premier ministre a ye laseliba kɛ kunu, laseli min senfɛ ni a ye gouvernement ka baarakɛlaw Général d'armée Asimi ka waati kɔnɔna na fɛn minnu sera ka kɛ ka ɲɛ ministre ka baara bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na kuma daminɛ na Premier ministre a ye ministre bɛɛ wele ka kafotigiw wele ka dugutigiw wele ka musokuntigiw ni denmisɛnninw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen wele yaasa kimɛli ka k'u ɲɛna juraw yɛrɛ kun ka ɲɛmaaba bɛ yen n'o ye Maju Sɛnpara ye ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Banaba Dangele o la sa Keba Jalo ale ye min sɔrɔ an bɛna na daɲɛ dɔ di maaw ma k'o lamɛn ni Ala sɔnna ma sibiri kuma in bɛɛ lajɛlen ye miniti 14 sibiri tilegan fɛ an n'a bɛɛ lajɛlen k'a la maaw k'a lamɛn. Ɲama daminɛ fɔlɔ Lakanaba Jalo a ka kan an ka hakilinatigi kɛ k'a fɔ san 2012 an bɛ jɔ Gala kan kisa nɔgɔya ma an ka jamana fanba kɔnɔna bɛ taa a reste 70% na o kun tilara ma an ka barika depuis cɛmancɛ fanga daminɛra à partir de juin 2021 c'est pas que donc c'est fana kosɛbɛ donc vraiment jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka milina kɔnɔna la a n'a ka cɛsiri kɔnɔna la an ka sirasiw se k'o kɛ ka se ka jugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'a ye Mali ta kɛlɛso minnu fana don kɛlɛ min a ma nɔgɔn parce que kɛlɛ minnu b'an fɛ yen n'i ko k'i b'a formule la i b'a Afrique jamana ta ni Mali yɛrɛ ta ka kelen k'a fɔ k'i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ nin bɛɛ kɛlɛ sɔrɔ jamana kelen kɔnɔ terrorisme o b'a la o terrorisme fana nana ni siyako kɛlɛ siyaw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ fana il faut siyaw yɛrɛ dɔw kɔnɔna la olu yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn na mais o bɛɛ ye manipulation ye ka tila ka bien entendu séparatisme o fana fara kan mais o bɛɛ de donni bɛ ɲɔgɔn na k'a ɲagami ka kɛ terrorisme donc n'a fɔ cogo min na vraiment baara min kɛra n'a minnu sanna a ma dogo mɔgɔ si la parce que n'a jateminɛ juin 2021 pankuru min b'an bolo a tun tɛ tɛmɛ pankuru 2 kan mais bi min n'Ala barika la mana min b'an bolo vraiment an tɛna dogo détail la mais an ma dogo mɔgɔ si la a kuma filanan min na jɔ jamana jɔnsen o faleli n'o wele ko réforme politique institutionnelle n'i ko ko problème ka kɛ jamana kɔnɔ c'est vrai que problème manifestation fila b'a la n bɛ misali dɔ ta n mana adamaden yɛrɛ ta ni farikala bɛ mɔgɔ la farikala tɛ bana ye farikala n'an b'o de fɔ ko fièvre farikala b'a yira de k'a fɔ ko bana dɔ b'a tigi la donc n'i taara a ka ca n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen parce que dɔgɔtɔrɔw bɛ analyse kɛ k'a lajɛ problème min nana ye mais jamana ɲɛmɔgɔw ka miiri na assise kɔfɛ o ye ka taa problème yɛrɛ cause profonde kana taa k'o la donc o de nana ni jamana jɔsen faleli ani jamana yɛrɛ bɛ fonctionner cogo min na o baara fɔlɔ o kɛra ka jamana sariya sunba k'o yɛrɛ falen Ala barika la je crois qu'an bɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma référendum a kɛra hɛrɛ ni badenya kɔnɔna la parce que falen min kan ka don sariya sunba kɔnɔ a y'o donna kɔnɔ o falen o fanba dɔ ye ka se ka an ka laadalatigiw ani an ka diinɛtigiw ma ka se ka olu ka jɔyɔrɔ k'o don constitution kɔnɔna la parce que olu bɛ baara min na su ni tile a ma dogo mɔgɔ si la mais n y'a siɲɛ fɔlɔ ye ma ka don constitution an ka sariya sunba kɔnɔna la falen dɔw fana ye maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'an b'o wele ko diaspora nka ka to ka place d'olu ma an ka institution kɔnɔna la n'o ye parlement ye pas sénat ou bien assemblée nationale bon ani an ka saraso yɛrɛ don laban a wajibiyalen bɛ sariya sunba kɔnɔna la nka i ta ka se k'a cɛsiri ka kɛlɛkɛminɛnw ka musakaw ɲini k'a di saraso ma pour que ka lakanabaliya k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc o bɛɛ ye réforme dɔ ye n tɛna se ka a bɛɛ lajɛlen fɔ yan o tɛmɛnen kɔ réforme fana kɔnɔna la a bɛɛ tɛ sariya sunba ye parce que n'a jateminɛ tuma bɛɛ loi caman bɛ yen o bɛ falen baara kɛcogo bɛ falen o bɛɛ ye refondation kɔnɔna ye parce que n'an ko ko Mali kura a tɛ taa fo jamana sigilen bɛ sen minnu kan donc ka se k'o falen ka amélioration don a la pour que an bɛ mun ɲini Mali kura ko la Ala barika la o ka se ka an ka se k'o sɔrɔ n'o tɛmɛnen kɔ n'a fɔ cogo min na réforme fɛn caman b'a la secteur caman b'a la a kɛra média ye a kɛra
pratiquement dans le secteur préfectoral. C'est-à-dire que jamana force composante qui fait voilà, nous jamana dion ka jekulo, moi au ber concerné les finalement réformes. Keni ena mogo ka ɲɔgɔndan ye n'o ye ena mata ye minnu bɛ se ka taa ena kalanso kɔnɔ sɔrɔkota na sira fɛ impôt ani trésor kota na sira fɛ kalan dɛmɛ kalan bɛ senna segukaw fɛ yen yaasa ka se ka maa minnu b'a fɛ ka taa ɲɔgɔndan in na k'olu dɛmɛ ni o kalan ye min ye baara in ye sa maa minnu y'o sigi sen ka segukaw fɛ yen mara ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen waleya in bɔra maa min yɔrɔ sa o ye trésor PR général régional min bɛ segu a kɛ kun ye sa minnu bɛna taa ɲɔgɔndan in na ka se ka u dɛmɛ ni fɛɛrɛ ni dabaliw ye yaasa u garisɛgɛ bɛ se ka bonya cogo min na concours nata in na ka se ka se sɔrɔ segu marabolo ale kɔnɔna o hukumu la min ye gawokaw fɛ yen ka sin di den ma o ɲɛfɔli baara sigira sen ka gawo dɔgɔtɔrɔsolakaw olu fɛ kunun ko utukalo tile 6 dɔgɔkun kelen min ye sinji dili ye denw ma a bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna n'o ye k'a fɔ sa ko ba sinji k'o de ɲɔgɔn tɛ denmisɛnnin ka joli a n'a ka kolodon o bɛ bɔ o de la baara in sigira sen ka sa mara ɲɛmaaw fɛ gawo kɔnɔna na tɛgɛrɛw ni dɔnkiliw ale ni ɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka se ka lafaamuyali di musow ma sin u ka se ka walayi nin kuma ka ca dɛ e bɛ sin tigi fɔlɔ dɔn wa sin tigi fɔlɔ kɔni ye fa de ye o denw kɔni bɛna fa de gun kan y'a sɔrɔ bɛnkɛ dara na dɛ Amiru Jara k'a jara k'a sangara kan n bɛnkɛ don o la sa min ye sinji yɛrɛ fala ye est-ce que anw ka jamana kɔnɔ maa kan ka maa sigi k'a fɔ ɲɛna ko karisa ko sinji di den ma han bibɔrɔ ɲɛnama bɛ yen ka tɛmɛ sinji kan han a ti ko a ji ti wuli a ti foyi a ni labɛnnen don a b'a kɔnɔ san kalo 12 nka ko fo a ka fɔ ko k'o de di o campagne fana ka sigi sen kan ala ka sababu ɲuman kɛ ye gawugaw u ko k'u ye faamuyali ɲuman sɔrɔ ko in na wa min ye gaw caman ani musow ye sa ko na ye sinji dili a daminɛ maa sina musow ɲɛfɔlikɛlaw olu ɲɛna bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min farafinna musow tɔgɔla don olu y'o ɲɛnamaya utukalo tile 6 kunun ko kɛnɛ in kɛra barosigi ye barosigi min ye tali kɛ ji sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na musolakaw bɛ se ka ji maɲɛjiw sɔrɔ cogo min ka bɛn ni san 2000 ale ni 63 in ye min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigili la sen kan sa saniyako ta na sira fɛ jiko ta na sira fɛ kɛnɛyako ta na sira fɛ baabu ye tali kɛ o la n'o ye barosigi in ye saniya waleyaw ani saniya bɔlɔ ɲɛmaa minnu bɛ masina yɛrɛ kɔnɔna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan mara ɲɛmaaw ale ni dugutigiw ni kabilatigiw ni diinɛtigiw olu bɛɛ lajɛlen ni musojɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka baro in kɛ maa minnu fana y'u sigiyɔrɔw bila sa ɲɔnɔ yɛrɛ ni masina marabolo kɔnɔna olu bɛɛ lajɛlen sigira ko in na baɲumankɛtɔn min bɛ n'o ye Carrefour yiriwali ye ale tun bɛ kɛnɛ kan G4 ka taa se centre carter ma ale min bɛ sɛgɛlɛ kɛlɛli kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw fɔ yaasa musolakaw bɛ se k'o faamuya cogo min na masinakaw ka taa olu kanu na yorosokaw y'a yira sa k'a fɔ ko samiya min ye boloci ye boloci min ye palibɛnna kunbɛli boloci ye 100 sira de la ko 96 ko denmisɛnninw bolo sira ka ci denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ sa tile 3 la ka taa se kalo 59 ma ko kɔni ko baara kɛcogo ɲɛna 100 sira de la bi Yoroso marabolo kɔnɔna na sa min ye maa 96 buruburu 37 olu de bolo sira ka ci min ye Yorosokaw ka nin jaabi ɲuman in bɛɛ lajɛlen yira la kunun na siniko sigila senfɛ sigi min kɛra na n'o kɛra ɲɛfɔli ye ka kɔmasegi kɛ u y'a yira sa ko min ye denmisɛnnin ba 70 olu kɔni bolo sira ka ci ni wulikajɔ in senfɛ yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na palibana ma marabolo ɲɛmaaw ye welewele kɛ ani dɔgɔtɔrɔlakaw ko nin waleya in ka to senna sabula tɛmɛko 3 don a tɔ tora tɛmɛko 4 don a tɔ tora tɛmɛko 3 min ye o fana bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na denmisɛnnin tɔw olu bolo ka se ka ci ka sifinnakaw wulilen don k'u jɔ ka yirituru kɛ u taalan ye yaasa ka se ka koromokali kɛ sa bɛnkunda kayikaw fɛ yen olu ye yiriju 20 o kɔni turu yirituru in sa min ye denmisɛnninw ka jɛkulu bɛ n'o ye réseau des jeunes actifs ye ale de ye wara in sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen sa yirituru nafa la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw maaw ka yirituru kɛ u taalan ni waati in na baabu ninnu bɛɛ lajɛlen tayiliko la min ye laadalatigiw ni kabilatigiw ye ka taa fara mara ɲɛmaaw kan sifinw ka tɔn caman olu tun b'a ko kɛnɛ kan bɛnkundakaw fɛ Kayi ale kɔnɔna na Yorosokaw y'a yira sa ko samiyaji tacogo k'a ka ɲi kosɛbɛ nin waati na kɔni u wasalen don kosɛbɛ min ye ji ale nali la ani ji tilacogo la n'o y'a sɔrɔ sango ta kɔni o cayara ɲinan fana
y'a yira k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka n'a bila tile 31 na u ka cercle kɔni kɔnɔna na milimètre 135 o sera ka sɔrɔ tile 11 kɔnɔna na n'o ɲinanta sa n'o o talen yɛrɛ sɔrɔ sa n'o kun ye sango ta ɲinanta min ye milimètre 280 ye u taara o yɛrɛ sɔrɔ tile 9 kɔnɔna na u y'a yira sa ka fɔ ko sango kɔni ji n'o ye milimètre 248 ye o ka ca ni ɲinanta ye tile 9 kɔnɔna na nka u wasalen no sabula min ye sumanw bɔcogo ka ɲi u ka kungo kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ yen kɔni ji sigilen n'o ye kosɛbɛ o b'a to sa baara caman bɛ se ka nɔgɔya u bolo forow ale ni kungo kɔnɔnaw la kuma tɛ angɛrɛ ko kɔni fala ye ko jamana y'i bolo don angɛrɛ min kɔnɔ ka a tɛ ka ye dɛ n ye fɛn dɔ la kɔlɔsi CMDT maaw olu bɛ ka bɔ télévision soba yɛrɛ la k'a jira k'a fɔ ko angɛrɛ ko a ko ka gɛlɛn o bɛ ka fɛɛrɛw fɔ ka mɔgɔw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu kɛ yani angɛrɛ ka se kɛnɛ kan sɛnɛkɛla tɔw u ka kuma olu fana fɛ minnu tɛ CMDT ka humu kɔnɔna na Mali ale jagokɛlaw ka tɔnba n'o o ye minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ Fala ye ale bɛ lajɛ min kɛ sa n'o bɛ tali kɛ tajiko la ale ni feerefɛnko la an ka jamana kɔnɔ Musa Alassane Jalo Musa Galabu tako 30nan o kɛra o senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko bi taji min sera ka don an ka jamana kɔnɔ 698 o de sera ka don bibi na min ye taji kɔni ye miliyɔn 32 litiri o de bɛ an ka jamana kɔnɔna na Bamako min ye an ka marabolo tɔw fana kɔnɔna na sa k'u bɛna u ɲɛsin olu ma ka baara kɛ utukalo tile fɔlɔ kana se bi ma k'a daminɛ sa juillet kalo tile 27 kana se utukalo tile 2 ma ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ a ko k'a bɛ maaw bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛ Fala ye ko Bamako nɔgɔyara cogo min na sa k'u bɛna u ɲɛsin marabolo kɔnɔna ma basigi ni lafiya bɛ se ka don ye yaasa taji yɛrɛ a ka sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka se ka lafiya jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don donibatalaw olu ka ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o o ye CMC chargeur olu y'a yira sa Fala ye ko an ka maaw nalen don ni conteneur minnu ye a kana minɛnw bila ko n'a langolow ma segin joona ko min ye gɛlɛya ye ko bɛna ye baara la ale kɔni bɛ k'a ɲini bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka fɛɛrɛ tigɛ n'o ye Bakisiman Sila ye ko bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka jɔ kɛ min ye utukalo tile 30 o k'a sɔrɔ an ka juraw sigira ka taa ni nin ko nɔn tɛ kɔlɔlɔ caman de bɛ k'a la port la Dakarikaw olu fɛ yen wa min ye ko ye a bɛna olu gɛlɛya kosɛbɛ juraw olu bolo kuma tɛ kuwaji ka fɛn minnu bɛ ta ka na a bɛna sɔngɔlɛya don olu la an bɛ taa Yirimajɔkaw fɛ yen Yirimajɔ polisiso o ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati in na o ye commissaire principal de police Modibo Ka Jara ye an ka petipetinin n'o Fala ye min ye polisi danga ye sa o ye commissaire de police Mamadi Modi Ɲagate an b'ale wele ko Ɲagate ale ye ɲare n'i y'a mɛn Ɲagate yɔrɔ yɔrɔ Fala o ye ɲare o fa de ka dɔndaw kan n y'o d'i ma cadeau la dɛrɛgɛtɛman don i ti foyi sara a la n'i y'a mɛn Kɔnɛ Jara Togola olu bɛɛ lajɛlen ye sujuguw ye kana gɛrɛ u la i n'u kana jɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'i mabɔ u la kosɛbɛ a b'i ka ko tɔ bɛ nɔgɔya i bolo Fala ye min ye Yirimajɔ polisiso ye n'a filɛ nin ye Zɛrini na u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye siganama 8 u bolo da o de kan maa ninnu fana u ye motow de suɲɛ koyi wa n'u y'a suɲɛ yɔrɔ min u bɛ taa feere wa min ye maa ninnu ye u dɛmɛbaa jɛkulu minnu n'olu bɛ jɛ ka baara ninnu kɛ Fala ye dɔrɔgu ale ni kirikirimafɛnw olu camanba fana sɔrɔla u bolo wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra sa Yirimajɔ polisiso ale ka brigade fɛ brigade cɛbaw u y'u bolo da ni maa ninnu ka Fala ye moto 8 o de yera u bolo wa 3 segira a tigiw ma ka ban han minnu nana ni sɛbɛn jɛlen k'u ka moto kun suɲɛna olu ka o 3 segira sɛgɛsɛgɛliw y'a to sa min ye siganama fɔlɔ min ka minɛ o ye OT san 10 y'anw malo dɛ san 17 ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale ta kun ye moto feere dɔrɔn de ye k'ale tun t'a dɔn k'a fɔ k'a suɲɛnen don parce que moto bɛ feere cogo nin ye le n'enfant ye o san 17 ale kɔni y'a yira sa Modibo Ka maaw y'a tinba cogo o cogo min ye Ɲagate ninnu ye u y'a da fɛ cogo o cogo a ko k'ale dun ta kun ye feereli dɔrɔn de ye ale yɛrɛ kɛ feereli yɛrɛ kɛ dɔrɔn ye sa o la sɛbɛn minnu sɔrɔla ale fɛ yen a nana ye k'a fɔ ko kiribikiribifɛnw fana yera ale ka so kɔnɔ Fala ye filanan min minɛna o ye LK ye san 20 o fana sa moto 2 taara sɔrɔ o ka so min ye wulikajɔ fana kɛra sa ka taa se maa wɛrɛ ma o de fɛ sa moto 5 taara ye ale ni saki belebeleba 2 saki minnu ni moto fasadu
waro sa jakarta n'u y'a suɲɛ u b'a minɛnw u b'a bɔ a la a tigi kana se k'a dɔn ko u y'o olu caman baden fana sɔrɔ min kun datugulen don a bolo ka tile kɛ k'a sɔgɔ kaki o la sa u ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ o de ale fana fɛ u taara sɔrɔ fana kiribikiribi fɛnw bɛ yen enquêteurs n'o ye yirimajɔ brigade maaw ye Fala ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa maa 5 u y'u bolo da o de kan olu de ye moto suɲɛnaw yɛrɛ ye a fɔlɔ ye MT 31 NC 15 min ye IK ye san 18 ninnu yɛrɛ bɛ pɛtipɛtiniw de ye l'enfant là YC ye san 19 AD y'a dɔn k'a tɛ fɔ ninnu kɔ san 15 u b'a la ye Fala ye o la sa u n'u ninnu de jɛra ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ sɛgɛsɛgɛliw kun fɔlɔw polisilakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni u ka ko bɛɛ lajɛlen kun dɔ b'a kun ye maa min ye n'o o yɛrɛ minɛna IC san 22 a taara sɔrɔ moto kelen suɲɛnen b'ale fana ka so moto 8 bɛɛ lajɛlen min ye polisilakaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ban pewu Modibo Ka n'a ka dankan n'o ye Modi Ɲagate u ye sɛbɛn d'a kan ka taa n'a ye commune 6nan tribunal kɔnɔna Fala ye u n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ min ye contrôleur général de police n'o ye police directeur ba ye directeur général ye Youssou Kone ko a ka foli bɛ ka ɲɛsin yirimajɔkaw ma ale yɛrɛ ka baara jɛlen bɛ sinsin ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye yirimajɔ policiers ma Fala yɛrɛ b'u fo han nin waati in na fɛɛrɛ dɔw sigilen don u bolo u ni 1008 logement policiers so su o su patrouille bɛ yen don o don fo ka taa se wa olu tɛ taa so sisan han fo ka taa kɛnɛ ci u bɛ yen don o don an b'u fo o wulikajɔ n'o cɛsiri la min ye polisilakaw ye sa ko ni maa min mago b'u la 101 101 n'i y'o dasi i bɛ se k'u sɔrɔ n'i ye siganama ye ni fɛn min ye sɛbɛn ale fasirila maa min fɛ sa o ye Kɔnpol Berete ka bɔ min ye polisi direction ba kɔnɔna na an b'a yɛrɛ fɔ yan ko a Berete. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Siri min bɛ Seko ani Dɔnko kunna min ye Mamu Dafɛ ye kunungo ale ye an ka dɔnkilidala denmisɛnnin min bi lama n'ale kɛlen don Sangawili ye Sidiki Jabate n'anw b'a wele ko Sidiki b'a Fala ye a y'ale bisimila min ye ministre Mamu Dafɛ n'a jɛɲɔgɔnw Sidiki nana ka na f'u ye ko septembre kalo tile 18 san 2026 min ye accord Arena Parikaw fɛ yen k'a ye layidu di maaw ma Fala ye a nana sa ka na jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre o ka se k'a dɛmɛ yaasa su in bɛ se ka kɛ suba ye cogo min Mali Seko a n'a Dɔnko Yakuba Ali Su Sidiki ka nali in fana senfɛ sa a nana kibaruya fana di premier ministre ma ministre Mamu Dafɛ ma Grammy Award maa minnu b'a sugandili kɛ Fala ye ko olu ye a fara u ka jɛkulu kan k'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ jɛkulu kɛ ka bolokɔrɔta kɛ k'a yira k'a fɔ ko karisa ni Grammy ka ca ko Sidiki bɛ o jɛkulu kɔnɔna na bi ale yɛrɛ fa y'a sɔrɔ siɲɛ 2 ani Tumani Ali Farga olu y'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 2 n'o ye Tumani ye o la sa ani ministre ka kuma ye tali kɛ min na sa o ye Seko ni Dɔnko ani a ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ diɲɛ fɛ n'a ye baaraba minnu kɛ sa fo ka taa se fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan a yɛrɛ bolo don nataw la a n'a ni ministre so de kan ka jɛ ka baara minnu kɛ san n'o o ye Seko ni Dɔnko san 2026 san 2027 ye a ka se k'o fɔ Mamu Dafɛ y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la ani Mali drapeau yangali la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ k'alisa k'a cɛsiri ka dɔ fara timinadiya kan wa ko min ye ministre so ye ani Mali jamana o ka dɛmɛ a tɛna fɔ o kɔ fiyewu a ka Arena accord o baara min kan ka sigi sen kan septembre kalo tile 18
n'an bɔr'o la fala ye an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la kɔkan min ye senegalikaw ye olu ni banque mondiale ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min ye miliyari 300 ani 40 o bɛna di Senegal ma a ka se ka yiriwali baaraw kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bolimafɛnko ta nasira fɛ ani sirabako ni ye denmisɛnninlakaw ni musow ye sa k'olu fana dɛmɛ u se k'u boloma yɛlɛma cogo min na ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye AES ni CEDEAO o ka bɛnkanw sɔrɔli ko hukumu kɔnɔna na sa Nigeriakaw ka wolomasiri tabaw ka ministre n'o Christopher Musa ye ale welelema da kunungo ko min ye AES sɔrɔsiw ye ale ni olu taw u ka sɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamancalo ni ka wale kaba minnu bɛ u ka dancɛw la u ka jɛ k'o kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kɔni bɛ sɔn ka fisaya jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen ma k'o ye ale ka hakilina ye Benenkaw fɛ yen a taara a seginna ka na fala ye Patrice Talon kunungo Porto Novo kaw fɛ u y'ale sugandi Sena n'o b'u ka sariya subakura kɔnɔ k'ale kɛ o ɲɛmaa ye u b'a yira sa jamana kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔba sabanan Benenkaw fɛ Patrice Talon ale kɛra o ye min ye nin wasabulon ye sa ale kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kurumukali kɛra kunungo Porto Novo n'o y'u ka dugu filanan ye ale kɔnɔna na musolaka dɔ n'olu bɛ Sudankaw fɛ yen n'olu tun bɛ sɔrɔsikan dɔ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko LOB u y'a yira sa ko min ye jɛkulu marifatigi dɔw kɔni binna olu kan o musow u yɛrɛ denw yɛrɛ ɲɛna ko ko min filɛ nin kɔni o y'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ ni diɲɛsɛrɛkɛ naani maaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ sa ka ɲɛsin force rapide de soutien maaw ma u ye nin bingali min kɛ ka taga ɲɛsin olu ma Afrique du Sud kaw fɛ yen u y'a yira sa ko min ye baarakɛlaw kɔni olu kɛlen k'u kɔ don u ka jamana na k'a kɛ fusamanciya kɛlɛ ye fusamanciya kɛlɛ min Afrique du Sud denmisɛnninw bɔra sa ko maaw ka taa ko ka baara d'u yɛrɛ ma baarakɛ boloda minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri ni finikalako kunna olu y'a yira sa ka fɔ k'olu kɔni ka yɔrɔ bɛna datugu ko sabula baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye duuru don fiɲɛ na ka taa min ye usine ba fɛn fɛn bɛ u ka o jugu kɔnɔna na n'o ye Newcastle-kaw fɛ yen ye k'a caman kɔni a baaraw jɔra nin waati na sabula baarakɛla jɔnjɔnw tɛ a kɔnɔ minnu bɛ a kow ɲɛdɔn Américains olu ka jɛkulu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ u ka sanfɛ bolimafɛnko kunna n'o ye pankuruw ye fala ye olu y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli dɔ sa ko o kɔni sigira sen kan sabula Donald Trump ale bɛ don hélicoptère min kɔnɔ ko ni maa ta avion dɔ bɛnna sankolo la min ye aéroport min tɔgɔ dalen don Ronald Reagan na Washington kaw fɛ yen nka min ye u ka fanga soba yɛrɛ n'o ye Maison Blanche ye an'u ka jɛkulu min sigilen don sa ko degun foyi tun tɛ Trump k'a ko in na ko sabula o tun kɛlen don ka sankolo la kɔlɔsi tuma min na Trump ale bɛ sanfɛ min ye maa ta avion in ye ale fana tun bɛ sanfɛ cogo min ko lakana kun sigilen don sen kelen kan k'o kɛra hakilisigi ye Maison Blanche maaw bolo diɲɛsɛrɛkɛ naani fɛɛrɛ jɛkulu minnu sigilen don sa n'o bɛ adamadenya tɔpɔtɔbɔli baaraw kɛ olu ye welelema da kɛ sa ko wuli ka jɔ ka kɛ joona yaasa min ye ɲangini o kana ta ka ɲɛsin kiba ma États-Unis fɛ min bɛna gɛlɛyaba don kiba ale kɔnɔna sigi la min ye diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔnw ye sa u y'a yira sa ka fɔ ko nin waati in kɔnɔna ni fɛɛrɛ ni dabalima sigi Américains kɛlen ka gɛrɛntɛ min ta ka da si kiba ma a bɛna na ni degunba ye degun bɛna na adamadenw yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ an b'a kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ko ye fala ye Real Madrid k'ale bolo bɔlen don Ivoirien ka Yann Diomande nɔfɛ Diomande ale kan ka bɔ RB Leipzig de la min ye musaka ye sa euro wari $140 ko a ɲɔgɔnko tɛna na kɛ fiyewu kamalen san 19 ko nka ko min ye Côte d'Ivoire ndolantanakɔrɔ dɔ kangaralen don ko in na dɛ fala ye a sɔnna u y'a ta di ayiwa ko nin kɔni ɲɔgɔnna tɛna na kɛ fiyewu ɲinanzan ale transfert ko hukumu kɔnɔna na o b'an na so joona n'an nana so an bɛ taa min ye Marokokaw fɛ fala ye an ka ndolatila musomanw olu kɔni ka taama a banna pewu sabula bɔko fɔlɔ la Cameroun y'u dasi 2-1 filanan na u ye Cap Vert dasi 3-2 kunungo u ni Ghana ye 2-1 kɛ 1-1 o b'a yira sa k'a fɔ an ni Ghana bɛɛ lajɛlen ka kuru ye kelen ye nka anw ka faranga ye kelen ye Ghana ka faranga o ka ca ni anw ta ye o b'a to sa olu ka faranga Ghana ka faranga ye kelen an ka faranga ye fu ye wala anw bɛ segin ka na so Ghana bɛ to tulon na musow k'u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ fédération ɲɛmaa ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la baara ko a ɲɛna n'Ala sɔnna ma labɛn kuraw na kɛ yaasa ka se ka taa farikolo ɲɛnajɛ in ale ɲɔgɔnna wɛrɛw la musomaninw k'u caman bɔra Faransi ka na fana fala ye nin ko in na dɛ k'u tun bɛ tɔn in na dɔw yɛrɛ b'a la yɛrɛ est-ce que o ti farikolo ɲɛnajɛ bolo fara wɛrɛ senfɛ gymnastique ni fɛnw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa ka se ka n'u fari filaya nin ko in na nka ko zen ko équipe niveau yɛlɛla kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka siɲɛ wɛrɛ ta yira an na Coupe d'Afrique Maroc musolakaw Mali ale ka ko banna ye bi Palais des Sports kɔnɔna na Biennale sportive ale dayɛlɛli baaraw bɛna sigi sen kan an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Orange Mali ye $50 di min ye Fofi ye ale ni Jisaniya ale kɔni ye $3 di Fofi ale matla 1000 di Canal Plus ye $10 di
commissariat à la sécurité alimentaire olu ye malo bɔrɔ 200 di ko k'o kɛ balo ye a ko kɛnɛ kan kunungo ministre yɛrɛ tun bɛ télé la ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min na sigi sen kan cogo min a ko ko min ye kalansenw ye o bɛ a la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔndaw ye n'olu sugandi ka se ka kɛ ka baara kɛ a ko denmisɛnnin 1800 o de bɛna tile 10 in kɔnɔna k'a daminɛ bi utukalo tile 7 la ka taa bila tile 16 la ɲɛnajɛ ani kurumo karili n'a daminɛli bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi palais de sport min tɔgɔ dɔnnen don Salamata Mayiga la nɛgɛ kanɲɛ 15 ko k'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen ni ala sɔnna a ma an yɛrɛ ka cɛdenw na ye kɛnɛ kan ye wa fana fala ye k'a bɛ tɛmɛ télévision fana na min ye Togola ye Karim Togola ka bɔ Sabalibugu ale de kɛlen don ka a tulon dayɛlɛ tulon k'o labɛn kosɛbɛ n'o ye a chorégraphie ye min bɛna kɛ ka tulon dayɛlɛ a bɛ kɛ palais de sport kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma maaw bɛ se k'a ye fana k'u to u ka télévision so sanfɛ n'o ye Mali télévision soba ye ORTM jaw bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ yen. Fala ye an bɛna an ka kibaruya kuncɛ ni min ye o man di min ye Adama Fɔnba ye ala ka wele sera a ma kunungo selifana waati an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an masalala an ka baabu ye tali kɛ biennale sportive ko in ale ka kosɛbɛ bilasirali minnu b'a fɛ a n'a ye fɛn minnu ye a y'olu caman fɔ nka kunu fitirimagɛn waati k'a tilalen baara la pewu dusukun o ye a bila Adama Fɔnba an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ maa min don école karamɔgɔ don fɔlɔ mɔgɔw yɛrɛ k'a dɔn kosɛbɛ o sɔrɔla synergie ka kuma lase fɛ waati min na u tun bɛ article 39 kɛlɛ la jɛkulu min bɛ n'o ye a fɔra ma sa ko signataire minnu sigira sen kan octobre kalo tile 15 san 2016 u ye wulikajɔ caman kɛ Bamakɔ kɔnɔ waati o waati ni tun ye weleli kɛ Fɔnba ale de tun bɛ maaw jaabi kunnafonidi baara ale de tun bɛ o baaraw kɛ fanga nana ye jasoli kɛ min kɛ sa min ye Fɔnba ye ale taara a yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔna na o la sa a tun bɛ fɔ ko Fɔnba tɔgɔ fila bɛ yen Fala ye ale de tun ye filanan ye ni école karamɔgɔ in ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula école maître ka la hakɛw dafali ko hukumu kɔnɔna na maa min don cɛkun kun don cɛkun min don sa wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛ synergie yɛrɛ ka laɲiniw la ka se ka min ye ɲɛda kura di école karamɔgɔ ma ka kuma da d'u ma ka se ka wulikajɔ kɛ article 39 ka kɛlɛ ta k'a dɔn a senna ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nka min ye Fɔnba ye sa an bɛ dugawu kɛ a ye ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an ko min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jama ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan Ana Jara tun bɛ yan Fala Keyita ani ne ala ka tile hɛrɛ kɛ ala ka sɔn ɲuman ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana sutura. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agriculture ye ale nana n'o ka na i cogo Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agriculture ye Agriculture ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agriculture ale ko kalaninjɛ o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agriculture k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agriculture o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agriculture ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira